Bolgatanga Technical Institute n'o ye bolola baara degeli kalanso ye Ghana jamana la. Kalandenw bɛ ka u ka yelinfɛnw ja kɛ jamana hɛrɛma kan. Ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ u ka sigidaw bɛ taamasiyɛnw kɛ ka bila sɔsɔliw ni bɛnbaliyaw kow la. Dɔnnikɛlaw ko olu bɛ lakana bila farati la. Kalandenw ko kulu danfaralenw bɛ kamalenninw de laɲini k'u bila baara faratilenw na ani tuma dɔw la kɛlɛ. Gifty Amodiok ye kalanden ɲɛmɔgɔ ye Bolgatanga npogotigininw ka camancɛ kalanso kɔrɔ la. Mostly they take advantage of us to use us in their activities. An fanba la u bɛ nafa sɔrɔ walasa ka baara kɛ n'anw ye u ka baaraw la. O cogo la faga b'an bolo kelen ani fila an bɛ lafili nɔgɔya la. O la u b'a ɲini ka baara kɛ ni anw ye funankɛninw. O la sa npogotigininw fana u b'a fɛ an ka min kɛ u bɛ se ka don k'a fɔ ko nin ye fɛn dɔ sɔrɔ aw ye sara bɛ aw ye u b'a fɛ an ka min kɛ. They want us to do. Jamana lakanabagaw ko baarakɛbaliya min bɛ ka caya funankɛninw na Ghana woroduguyan fɛ o b'a to u bɛ ka gɛlɛya ka tɛmɛ fɔlɔ kan jɛkulujuguw fɛ. Worodugu mara ni jamana ka fantanw dɔw la kelen bɛ Burkina Faso dancɛ la silamɛya kɛlɛcɛw ye ɲɛtaba sɔrɔ yɔrɔ min na san laban ninnu na. Frédéric Mawuli Abemnunu ye sanfɛ kɔrɔnfɛla mara ɲɛmɔgɔ ye. Fasokanw ka jɛkuluba o commission min ɲɛsinen bɛ jamanadenw ka kalanko ma. All the economic, social and cultural factors that are in Ghana here. Soroko, sigidako, ani ladalako, bɛɛ minnu bɛ Ghana yan. Olu fana bɛ o jamana wɛrɛw la minnu binan ka ban fariyako la. O la, a bɛ waati dɔrɔn de la sani a ka na yan. An bɛ kuma dɔw kan i n'a fɔ sɔrɔko ɲɛnabɔli jugu. N bɛ kuma jɔyɔrɔ falen na n'an b'a wele nanzarakan na ko marginalisation. Ne bɛ kuma jamanaw ka yiriwali bɛnbaliya kan. Ne bɛ kuma mɔgɔw ka kulu dɔw kan Ghana jamana na minnu b'a miiri k'u bɛ danfarala wa i b'a dɔn nin fariyako jugu ninnu ye fɛnw ye u bɛ nafa sɔrɔ minnu na. And you know, these violent extremists, these are the things they take advantage of. Walasa ka dɛmɛ don ka farati bali ka don kɛlɛcɛw ka kulu kɔnɔ. Tɔgɔdala tɔnbaw minnu bɛ wele ko Rural Initiative for Self-Empowerment n'o ye Rise Ghana ye n'an b'a wele togodala laɲiniw k'u yɛrɛ hɔrɔmaya ta o ye wulikajɔw da daminɛ min tɔgɔ ye ko hɛrɛ lakɔliso kɔnɔ lakɔliso 15 kɔnɔ Ghana kɔrɔnfɛla mara la. O laɲini bɛ baara kɛ ni seko ni dɔnko ɲɛnajɛw ni a ɲɔgɔnna walasa ka funankɛniw sen don a la ani k'u lajɛ ka ɲɛsi fariyako ma. Awal Ahmed Kariama ye tɔgɔdala baarabolodalen ɲɛmɔgɔba ye Rise Ghana. So we are staging this drama so that an bɛ nin ɲɛnajɛ kɛ nin kɛnɛ kan walasa denmisɛnninw ka se ka nin kulu fariman dɔw ka baarakɛcogo faamuya ani ka sɔrɔ n'u y'u baarakɛ ɲɔgɔnw bila kɛwale suguya wɛrɛw la i n'a fɔ ka danfara don u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se k'u bila ka kɛ mɔgɔ jugu ye. Bismarck Atintono ye karamɔgɔ ye min bɛ kalandenw dege ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko la n'an b'o wele ko DRAM. They are so attached. U nɔrɔlen bɛ ɲɛnajɛkow la kosɛbɛ walima ɲɛnajɛw la. O la sa ni ɲɛnajɛko dɔn sinsi bɛ kɛ tuma bɛɛ. Bɛɛ t'a fɛ ka ye, bɛɛ t'a fɛ ka mɛnni kɛ. Jamana bɛ yen tuma bɛɛ. Everyone want to hear. There's always a crowd. Rise Ghana n'u jɛɲɔgɔnw jigibaa kan ko laɲini min bɛ wele ko hɛrɛ lakɔlisow kɔnɔ o bɛna kunnafoni caman di funankɛninw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fariyako jugu don joona ani k'u yɛrɛ tanga ani fana k'u dɛmɛ u ka taa ɲɛta sigilen fɔ famaw ɲumanw ye. Nin tun ye Senanu Tord ka kibaruyaw ye ka bɔ Bolgatanga Ghana min laseraw ma VOA Bambara fasiribaga Mohamed Touré fɛ.